ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نرى اتباك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأمرنا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا اجعل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا آسم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلئي وغيض الماء وقضي الأمر وسوت على الجد
واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعيذك أن تكون من الجاهلين قال ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنبي قرآن الدكريا ولو بلا مني بمنغالا كا ولا كورنو سبرنا فما تفسير قرآن سورة دالكلنا نو سورة هود وآية تا أني سيجنا أني كلام دمنا آية تنولنا مeka mausa sira mauladi minini uka mira nuka tashi o bebe na jeni moyanno upma alamaw kirawo kira na manyo mama fora ba fo mora ala yora dina ko wiru bulo engale upma dina ma banu uka dogali fede ke moluye ko luga korolenga kuma jora ala bɛ ka lakarili min ɲɛsiw ma k'a fɔ tiɲɛ don nin yɔrɔ tɛ a ye lahara a ta ye diɲɛ sɔrɔ ɲɛ diɲɛ da ɲɛ diɲɛ lagosi nɛngo dira ma ala fɛ min y'a diya a y'o fɔ a y'o nka kiyama don ala ko baara si tɛ o bolo kiyama don min bɛ se ka jira ni ala la kabini lawali kira lagosibaw diinɛ lagosibaw kuma ye misiw bɛɛ lajɛlen ma fɔ bitaw minnu kɛ mɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn diinɛ lagosi kira si tɛ to kɛrɛnkɛrɛnya an ka kiraba muhamadu sallallahu alaihi wa sallam min kira ka kuntigi nka n'a tɛ k'o de ye kɔrɔlen ye olu de bɛ kɔrɔlen kan an ko kɔrɔlen min n'o donna diɲɛ maa bɛɛ fɛ o ye maaw ka maaba bonyani ye hali maa min tɛ maaba minan kɔnɔ o bonyani o de ye kɔrɔlen ye diɲɛ ma dabɔ ɲɔgɔn lagosi kan diɲɛ ma dabɔ ɲɔgɔn buruja kan dugu ti jɔ o kan du yɛrɛ ti jɔ o kan dugu ti jɔ o kan kabila ti jɔ o kan kuma tɛ jamana ma jɛkulu jɛkulu n'a ka baara ɲɛsin bɛ maaba lagosi ma jamana cila jɛkulu don jamana ci jɛkulu don kabila ci jɛkulu don dugu ci jɛkulu don siga si t'o la ka da kan yɔrɔ si ti jɔ burujali kan ka da kan i ni maaw tɛna bɛn o na hani mɔɔ ma kuma o dusukun bi i danga o kama an ko an k'an sigi k'u laban lajɛ n'u kɔni ka baara ɲɛsin kɛr'u ma maa min ko aw ko ala wa ne ko sitana a bisimila a ye n'an ka dalilu ye ɔhɔn kuma b'a da kɔnɔ koyi maa kan ka sigi ka min lamɛn mɛ min da dɔgɔyali nɛni na i n'o bɛ sigi ka mun fɔ aw ko ala ne de ko sitana wa sitana ko mamadu ye nin min fɔ tan nkalon don a bɛ tan isa ye nin min fɔ tiɲɛ tɛ burama ta nin tɛ tiɲɛ ye sitana ko ale ta ye ne ye tiɲɛ ye o filɛ nin ye o dalilu filɛ a fɔ nin ma nin sinsin bɛ fɛn dɔ kan o fɛn in nkalon don sa nkalon tɛ a ma kɛ cogo o kuma b'a da kɔnɔ min b'a to maa bɛ sigi k'a lamɛn nka a ma maa nɛni dɛ a ma maa ba nɛni nka aw minnu sina ka sinsin maa ba nɛni ka kira dɔgɔya ka kira suguya bɛɛ diinɛ kitabu bɛɛ lajɛlen a tila k'a ka dakura kɛ k'aw bɛ kɔrɔlen kan abada kɔrɔlen kɔrɔ ye min jɔ ŋumɛ ayi du si ma jɔ kabila si ma jɔ bamanan si ma jɔ ɲɔgɔn lagosi kan o tɛ tiɲɛ ye a tɛ kɔrɔlen kan dɛ a bɛ fu de kan kɔrɔlen fɛn o n'o sɔrɔla ka taa i bɛ taa bonya ɲɔgɔn bɛrɛ bɛrɛ kanu o de bɛ yen nka ka taa kɛ diinɛma bɛ dɔgɔyalen k'aw bɛ kɔrɔlen kan wa
abada lezi ngasoni shafajuri hare mi wara abna jigo kona timere tasma de kulo mi wara suratu tawbala ko ajo me o kangu ka aba ka be jolli ko kangu ka wa ko a jota fa a wurla ka jigina tasma de hono o mi nande be na suratu tawbala abo waladila wala kebla ko fo ayatan wa habidat ma sunau fiha wa batul ma kanu yamaluna ku ga bara be dajira kada ka wole fundandi kundo ko kuma bara tubulu mi jira lahara no mi man neni kiran neni ma ban neni e bo jira ala nyefe hay o tajira tayde afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu aha ako yala mami zawf man mami ni abedallu kene manga ka bo adaba ma yorola ho ويتلوه شاهد منه والشرب أكو فكنا ومن قبله كقوانيا فنا كتاب موسى غفر إماما وينيبلاي ورحمة هنا أولئك يؤمنون به وأولو لمن نيدو شيدينا ومن يغفر به ما من مرتر شيديمو من الأحزاب جمع كلها فالنار يكاد تسمى موعده ويؤتي لما سيغراي فلا تكن في مرية من لقائه كان سيغا في كرنج من يعلى إنه الحق من ربك كادون يجي كتب لندي كبير ما يرلا ولكن أكثر الناس لا يؤمنون غمغولا سو چام ت لمن جوني محمد صلى الله عليه وسلم أنا ما دبي يرى كفو چميو بدوي كولا إبمكالا جينا نوي هنو مكاين فلنga جيبي دونوي ala kira bangana kasro manga ubella hala mina jembe budo jobato ni nalomeyani kodomeyani domini nyova ani jeneya ode nyonyo ngume o sheyna katbe beka onimba bangena ula la jugi nziyasa kana ka kabako maye kamina devitini aka ukada hala nu anyati shomo anu ko bo jidama wala ma dumene damo abada ce wala sa kwali mo doni weru na ka fa awani ndanga koy ma ye koy no o ma kele alla mona wolo du wala ka moye amma kala ngelenge tese sebenna no kala ke wona tabe kala ma bamnu mbey o do nu ka fe bebe ka pmad la kanye ka kabila ubla nyona no kuma dilage na ko modongli o kala willa o kala bi sambina ni ke ma wara bina kuma do dla dongni dla ko nyuma ko foko gura sambina ni kala bi bampeu daguna kala ndara ko baw de dado ni dongli katla ka ko baw sani dongli ala ka bangano de cela mama do ni dongli kada ka ta fendo an makala nga adamande yere da ci ya o nyuma mi ni benye bi fawla ibado eta do o besnaga wala blaye magana lamni ka fo ladabni mafa mi ni angulla ko soro ma korbawla ma shitani jeni wala na toro ko nana katla kana ke ladili baye ube cheni mina ube lomi mina ube nyova mina ube langul mo mina kala ka ba mununu kana kuna fane ka fa wale tayinde me ka fa ngume ki ka do samulo ndugo daba ma ayne mo hondi kerengere ka ladili ka nunya ko nga alla se nyebe mo ngaw munu mora aw mununa o wawta yala folo da kuriya folo wa fle o kana ke don ba mi ngumbo o yoro la o wati weru ka dona nuka famia da majira afon mo man dala kanya ni nyona te unana ye muhammad to enga pmai ako mi morangala yoro la chena ai nini andai achaga jane andai ya adamare dai ni ngoni ni jino makabulu ko klo nakabulu wala melga ko inake chen chena anda anya dala chugo chugo amman mo ashiman mo washitnan mo weru joro lo amal mo ay rega wati mo ala ito ñini ngal ke doni sa yani ka tishu muhammad wa kebo nani bi iborami ito ay disa ko karaminu ñana anda fe che nga jongwala
mashi man tinen tige rasul muhammad la iya la je chugo nda fe koni nga ka fo ni me muhammad la man ne o make akanya ma yakono fiu wasi yako beti e bina wuli bi de o bina wuli bi ka nyete do muhammadu ka afoni nyere puma fo len di ni adama de nyama iti tulujo ikanga tashinna e ma doni ka bago mai abaga na jamakul na jaw kala halala je jamakul min jaw kala halala je ayran la mo to mo laje nga kanu kella dili baye amma kala ngona de kala ma min mo do luka puma la to yaka atwadi na puma ke min no bonye fo adam no ko chena iba to don baba do ma kono fe sugonoi ko yawda do de be aka kala kasro yawda ruta fa no lu ferla mo wa fa yere akon la ba jongwala wayni ngala do dire kadaka an adamade na ma nyi jetme fefenge adamade ko to meno ni sandala itay mo benye sigata la nyema saka turu ngoray o hamal make op ma ere di jine sade ko kara menu nyina amma swala cenga cena ni nyanda la dabu ni mafana adamade yana afo mo korolede muhammad be dawla kemetu awgo ma do ta trofo muhammadu jebbe jara ko labla ceglemi nyanda be kara benani nga dak nga sigaska muhammad tala kada ka ale problem no lu ka doni ka bo auto ka jedo ka bo auto ka febe o yebu ya turu muhammad to ngoro ko bo o farafina mabuya jamana mabuya shia dina buya shia dogal ma dubo farafi fe abada ka shi doya o ko bo farafin gulo ka tlakana ake maba doy muhammad dogali ko korole o te chede hay akana korole fo fiu to bala ba manangala o dumo ba nyegele nyai nyebon dama naw dulu makala ndaw boyro ndaw bo mono ma foti kadaka amashi do fiu shia fefe me maliko na an mal damna malla lamna farafna jamana ashima doni ma badoy ko ga korole jme ni afo sura min namboro la no e suratu yunus ay frauna o shu o yelmi no kebe jembe bulo kaba ko bi tourisme bi takata o kbara jeli mohor kadda kuro en ngono mohon mi makala ate taru kala mo ate histoire kala mo ate jore kala mo o ko fo sanwa kelen gofe musa ko mi ngira muhammad ka ko muhammad ya sanwa fla musa rek gafe ko nati muhammad de nyofo sanwa kelen ko be nan temene ko o wala nana o ko bla kene ka jemawye ka aw ka o man nani tay o ka ceti gajira afon ni hita aw malu tara makala nge kunde ama kala ndo gawa ka sura chama o kama kwale to ka de kala be angle kado wangla wu nyongro muhammad yen yorola to wu nyongray o shima se ka aw nengu mi ka muhammad nenni mu frona shulage foy maje afa dafa le dala ala yo defo muhammad ka ko sanwa kelen ko ma shita ko frona bnayi ngalo ko bimmi e farakolo tanga ka bo jew ka dunu ni turu ka protelini jigono fe woro ka fnimo muso ka ke kaba ko ye wati na tammo ye ala yo ke kaba ko ye awe jaw fana te kaba ko ye ka dade kaba mo hodo kana ka mo hodo fesa ngan kaba ko mi nata musa ga fe kono misal nga wuro kunda kala mo mon wala rab jamna saudi ala te foy ka kala monna nga ko masay neni waye o ko kana kessa wa kelen ke nan ko fe ke beto o mambolo ko neni aborami o ayru adabe abe je fa raj me fesa afala dan yoron mo o manga malu sese law ko sese ka jira kana fo cena musa ni mingel law o de ni ko de frawna ko ciaw to shube mi fo muhammad mi ngara ka fo o muhammad te makam manen taysa nda fete ma doya kun aw jamu yere de
ama ke sham yo mali kono ayo shaw malu de ayo shaw malu wallahi kada kulu resi ko muhammad doya kada bele noya aba kan korta noy dugumene kana ke dugumene wiye mene wiye atama ba sigilano aba noro bela inna lillahi wa inna ilaihi rajiun o amal ko era to shi atoni shila sa to tenesa atoni shila sa de te famo nyani do wani ka jamakuru yasi ko jema bawru doya ko liberté de fait do ene démocratie demo tachien faso ci jamana ci ton ene démocratie elen tani misaka nya fo mi taga sa jamana en tekata foy fa fa halakli ko ayri ndongora mangame famo mo kangar dawwi démocratie tien kele ko liberté d'émotion d'expression hein au moins chrétien to ko je farafna farajiro bebe me mamnu nga ma baya ka mamnu nga ma ka au ka ta ka to ci ko lu lago shili rey e male famo afa au taw ndaw ko ngarda koy kama ko de ka ga famino tit ma koy a fama de kun sisa chen mi ngangi ka jamana halaki ka jamana do halaki o dabo to inye bala itlo bala ibsaki seda ga mi seda ga o dugutugo ataka nun la jagura jamana halakala do wilto fle ay ni di fasoto fiu ati duto ni jagulu goni atogale ni keto alani on wan latige jugu bina mami kanga iddado o lakabnya o bekri nebito anyabo de la halam mal korode konte famo anya fo to mi ko mo luru na to je anga je halak le ngono je labat le na kabnu naka on na man dajini kata anga fo sisa fo ga rabi na kadi nebi million boka baka srogi si ni sigira mo 90 million du faso jola na to do jamana kan wanda to do jamana do ngon wanda to do ukasa wa kona mana gufa nana nga sandure ka nana nga sandaga to me ko defo dugutula kaw ye ka dese nyalla kaw ye ka dese hey ay wuli nu mo ma ko do la ay wuli akapma ay banu na nare ladge na chaw ye katme ngaloti labane anda ramna fo chugo bibli on wo chaw fana bi ñoo ladge di ay banu ngeen ñaare ladge na ya fo na mak tarku fana bi no fo on di to yaw banu ngeen ñaare ya fo alla mena di ya fo sama amala mew 91 ya fo amala mew ama fleni ñeñu ma ñere ngande sika fengala o yato dade kera wayra badu vanani signoni atwale fadone mashi fana madame kada ka marfa bru ngacha atwa beru ngacha ngalam ko ba beru jura o beru ju be min bi uta du golo jugoro banu ga cete kena garbi ya baygu gouverneur la odu af me fenno fede chien abana ayo fo karamo amunu nyena odo uka koraje uka jalamu ukabu dawla bula ulla ko dome kadama ya bayoga ngaya ga chefo uta du golo jogoro bi ngajin nga cheme kenaka ya bayo chede kanga kete no asika
nin jɛnima in fana tatɔ filɛ dɛ ala ko kulu minnu kan ka fɔ ka walawala o ye aw dɔnnibaw ye dɔnnibaw y'a fɔ dɛ ka d'a kan ni dɔnnibaa kelen y'a fɔ kuranɛ tafsira kelen y'a fɔ o ye kuranɛ tafsira bɛɛ kelen k'a fɔ dɛ an ti dɔnnibaa tɔw bugɔ ni bere ye o la cɛ don n'u ye segira a kan o don nka k'a fɔ a ma fɔ o tɛ se ka fɔ bilen dɛ faamaw an y'a fɔ a ye dɛ wa dɔnnibaw kan ka min fɔ o ye fɔli de ye nka ka sen da kan ni bolo ye vraiment ni fanga ye ala ko y'aw faamaw ta ye wala kɛra ko ni ɲamakulu fila de kɛra diɲɛ ɲinina ye k'u mago tɛ jamana mago tɛ jamanadenw na fo ka tɔnɔ jamana halakira a tɛ nin ko yala maa min n'a bɛ dalu kɛnɛma kan ka bɔ a dabama yɔrɔ la ni dalu kɛnɛma tɛ muhamadu to ka bɔ a dabama yɔrɔ la a ye musa ka lahalɛ bɔ min a b'a kɔnɔ ko mɛ ka kuma de taa ka segin fo wa a y'a lajɛ kɛ a fɔ man kɛnɛ ala bayyinatin min rabbih maa min bɛ dalu kɛnɛma kan ka bɔ a dabama yɔrɔ la ni muhamadu ta in ko dɛ a dabama ka kuma fɔlen y'a ye muhamadu ma kalan kɛ a tɛ tariku kalama a tɛ géographie kalama histoire kalama a tɛ géographie kalama i k'a dɔn o muhamadu ka musa ka firawuna ka lahalaya fɔ ko foyi ma sɔrɔ wa farikolo bɛ yen a na kɛ waati nataw ye kabako ye waati nata maaw ye kabako yɛrɛ ko kɔrɔ ye k'a fɔ foyi tɛna wa a bɛna bila kɛnɛ kan e ka nin bɛɛ lajɛ bani fɛn ma a tɔgɔ foyi tɛna sɔrɔ o k'a dama ko a bɛ se ka ɲɛ farikolo bɛ yen dugukolo jukɔrɔ foyi m'o sɔrɔ nka a na kɛ waati nata maaw ye kabako ye kɔrɔ ye k'a bɛna bila kɛnɛ kan piya k'a kɛ filɛlifɛn ye muhamadu rasulullah ni jɛn tɛ dalilu ka bɔ a dama yɔrɔ la nin ye n bɛ ka kuma fɔ nin ye de i sɔnna Muhamadu ma sɔn Muhamadu ye o filɛ kɛnɛ kan o kɔni tɛ kuranɛ kɔnɔ dalilu ni a tɔgɔ ye di kuranɛ yɛrɛ min ye a ɲɔgɔnna ma se ka sɛbɛn kabini a waati fɔ bi o fana ye dalilu dɔ ye ni Muhamadu tɛ ala ni ala man dɔn a da kɔnɔ mun larabukan banna larabu dɔnnibaaw banna wa nka munna fɔ bi maa si ma se ka ɲɔgɔnna sɛbɛn k'a sɔrɔ a nangarabaw bɛ hali bi yahudiw bɛ yen minnu taara arabukan yɛrɛ kalan a tɔgɔ ye tubabukan kalan subhanalayi ka taa arabu jamana ka arabukan kalan k'a dɔn ka tɛmɛ arabuw kan k'u ti ka dɛsɛ o bɛɛ dalilu dɔw ye wa gafe kelen bɛ min kelen kelen ɲa jira k'a fɔ tile dugukolo kalo nin bɛɛ bɛ munumunu de la o de ye kuranɛ gafe kelen ye o tɛ église ye savant dɔw fa parce que ko a tɔgɔ dugukolo munumunu o dɔnnen don donc ancien testament nouveau testament olu tɛ se ka kuma o yɔrɔ la nka Muhamadu gafe de ko a bɛɛ a si ma jɔ tile bɛ boli la kalo bɛ boli la don an ɲɛ bɛ dugukolo yɛrɛ kan bɛ boli la wa tara jibala tahsabuha jamatan wa hiya tamurru marra sahaba sunna Allah la takana kullu shay'in subhanallah Muhammadu rasulullah ay ko badon de daw ka blate o kuma sanfanbaw nana bɔ kabi ka k'i n'a fɔ bɔ mɛ ko dɔ an ka kuranɛw fɔ ka kɔrɔ nka kuranɛ in bɔra jiri nka Muhammadu kɛmɛtu dumɔgɔw tɔgɔ ye duguminɛw aw minnu tɛ maaba sigilan dɔn aw de b'a ka dabari ni Muhammadu in na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un a ye tuubi a ka segin a kɔrɔ Muhammadu t'a ka manɛ ta ye kuranɛ t'a ka dɔgɔyalifɛn ta ye dɔgɔyalifɛn ye nka n'u bɔyɔrɔ yɛrɛ ma dɔn siya ma dɔn jamu ma dɔn nka n'u ye jamu kelen fɔ aw y'o jamutigiw lagosi kosɛbɛ fɔ dugukolo jukɔrɔ min yala kabako ye wa yatluhu shahidun minhu ay kabako lajɛ dɛ ko wa Muhammadu bɛ dalilu kɛnɛma min kan dɛ ko a seere bɛ a kɔ kana fana yatlu o dama kɔ ka kana tala yatlu a dara ka dara nɔga Muhammadu b'a ɲɛ ko seere dɔ b'a kɔfɛ kana Allahu akbar o seere ye jeni ye amalimaw imam mahdi ka nani ko yɔrɔ dɔ filɛ nin ye nin wa koba caman bɛ nin yɔrɔ in na wa yatlu shahidun minhu e k'o lajɛ bɛ nin Muhammadu ye nin fɔ a san 1000 ani o kɔrɔ ala jigi Muhammadu ka san 1000 ani 100 a tɔgɔ de a ye aya nin Firawuna ka fɛngɛ nin ale aya Firawuna ka aya ni suratu Yunusa aya se ka aya numéro ka mɔgɔw ka to ka taga se ka ka ay
firawuna su fengeli surat Yunus mura suramna e ma fengeba ngo de anda Yunus la blew ame hudu de law ngwa ta Yunus de la ka a numéro di momo nguso fi puma be aka sagale de no fe bi kon don sabana surat Yunus bi kon don sabana bi kon don flata kon do ala saba fengen bi kon do wa fedu jojo ay jawab nomor 3 la tew ala no kada sita al yawma nunajjika bi badanika bi gonon sabana wala bi gonon flana do al yawma nunajjika bi badanika litakuna min al khadra bi konon don flana inde do abto ga taka sai moy ka daka aleni muhammad ka bako mini dum ko atwa di dum menen num aka kira becci kat la kana ba mo mo amen daka sai muso ko kado ka fo kan ne fende muhammad aya njigira muhammad ka fo surat Yunus no Qur'an ayat tanae o ayat bi kono do an flana ka fo ala ko frono may komi itale ngono mo juma yade halaki to de sorla ko ki sona masangala musana haruna ka alay o amma fo men go natabe to kalime ne bu farko kish e ni kishi ka bo janama do nga e kalime ne kuma ka wata venga bulan to de afana langolo dito mi farko kishi way bi ga kaba ko ye wati na tam mawye o ala kira sallallahu alaihi wasallam ayen nyigi naka o dibi je kalambaliya dibi me je kono do mata do ka fo doni bina bo ka sega sega like faraona ni musa ni ngelela no turajila o farauna kata o shusoro foi taje aba chugonina ko ji fonji masega foi kala oye muhammadu ka tiɲɛ tiga jɛ o jira k'a fɔ muhammadu tiɲɛ na kuma min bɛ ka fɔ a ye ko ala de ka kuma don muhammadu ta tɛ a fɔ man kɛnɛ ala bayyinatin min rabbihi a fɔ cɛ min bɛ dalilu kɛnɛma ka bɔ adama ma yɔrɔ la muhammadu tɛ nin dɔn masangala ka fɔli don kɛmɛtiw a kana muhammadu neni a ye nin fɔ dibi na ye leminakaw leminana la a sɛbɛnna ka bila san 1000 ani kɔ san 1000 kɛmɛ naani tɛmɛna ala sɔrɔla ka na o firawuna su ye ka dɔn di mɔɔ mɔ minnu yɛrɛ ko muhammadu ko tɛ tiɲɛ olu ka taa sɔgɔsɔgɔ ka taa bɔ nin kan a diyara ye a ma diya ye o a ko cɛ min ye nzirindala ye ko tɔgɔ ye de mɛ miyɛri di dɔn diinɛ ko la a donna ta bɔra tan ka tila ka dɔn di olu yɛrɛw mɔ u taara bɔ nin kan k'u ɲɛ coronnen to a bɛ bibulu kɔnɔ wa a bɛ ancien testament kɔnɔ a bɛ nouveau testament kɔnɔ wa ayi nin bɛ muhammadu ka kuranɛ kɔnɔ ɔ k'a sɔrɔ ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala y'a fɔ muhammadu ye o y'a sɔrɔ san 2000 de tɛmɛna ka d'a kan ko in kɛra musa de tila musa ni firawuna o y'a sɔrɔ san 2000 tɛmɛna ka ban masa min ye kow latigɛ b'a ye n'ale bɛ ko bɛɛ lajɛlen kan ale de ye kow kɛ o de ko muhammadu ma wa firawuna su bɛ yen ne ala de ko ten ka d'a kan a ye limaniya kɛ waati maga waati fɛ wa foyi tɛna sɔrɔ nka n b'a kɛ kabako ye maaw ye e ye komitiw farafinw ni farajɛw n bɛ ala fɛ nin tɛ ala fɛ o minnu ka kodɔn n'u taara fɔ kalo la taara fɔ k'o di bɔgɔbɔgɔ den la u bɛ ka kabako fɔ aw da walen don ko vraiment parce que u y'o kalan na ko vraiment ko Dieu est grand mais les blancs n'est pas petit aussi non o t'a ka kumakan de ye wa aw ko min n'est pas petit dɛ o ala filɛ k'olu da wa nin yɛrɛ aw bɛɛ ni ka min bila ala jɔyɔrɔ la dɛ k'aw ka kɔrɔlen aw n'ala cɛ a kana kɔrɔlen fɔ a yɛrɛ a kana kɔrɔlen fɔ a yɛrɛ la fiyewu olu dawalen filɛ muhamadu ka nin kabako in na fɔ alima nkɛ min ye kuna banakisɛ découvrir kɛ ka sɛgɛ k'a ye o ko vraiment muhamadu ala tɛ nka ala demi don i ma o filɛ ka ala demiya d'a ma aw ka maa ta de ye kɛmɛtimɔgɔw quelle honte pour le Mali ni malo ye Mali bolo bi dɛ
foyi tɛ kɛ Mali kɔnɔ kuma suli ko kɔ nin jɛkulu de bɛ Mali kɔnɔ yan ndal lebu ye Mali ye et puis jamana ma do n'o ye han kabako wɛrɛ min b'a kɔnɔ o yatluhu shahidun minhu ko kuma min fɔra nin ye dɛ ni a y'a sɔrɔ a tɛmɛnen ye 2000 kɛ ka a kuma ko in kɛlen san 2000 Muhamadu de y'a kibaruya di o kɔrɔ ye Ala de y'a fɔ Muhamadu ye o kuma fɔlɔkɔrɔ Muhamadu ye san 1000 tɛmɛnen kɔ Ala n'a bila diɲɛ bɛɛ ye kɛnɛ kan a ye cɛ filɛ nziirindala ye o don a ye cɛ filɛ fatɔ ye aw de ko a ye dɔnni kɛ bi an taara kabako la an jɔra kabako jukɔrɔ an bɛ jiri dɔn an bɛ Ala ko wa filɛ tɔgɔ de miiri ko bɛ nin hakɛ in na tile bonya in dolo nka aw kuma nin dɔ dɛ wa Muhamadu filɛ ka nin fɔ masa min ye dolo da masa min ye dugukolo da masa min ye tile da aw kɔni t'a hakɛ dɔ k'o bɔ dɛ militi hakɛ na a bɛ nin kɛ tan o bɛɛ tigi k'i dɔrɔn fɛ wa nin filɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ye tulu shahidun ko seere b'a kɔ kana seere b'a nɔfɛ kana seere bɛ Muhamadu nɔfɛ kana Ala ka ɲi dɛ i y'a ye i m'o yɔrɔnin ye wa Mahdi min y'a seere diɲɛ min n'o bɛna kɛ ko olu ɲɛ yɛlɛla u ye ko dɔn o tuma na Muhamadu n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ kɛ lagosifɛnw fɛ o ɲagama ɲagaba o de a tɔgɔ ye di o dunun de fɔ sabara bi don seere in bɛna a bɛɛ gosi ni dalilu ye o ye tulu shahidun Muhamadu tɛ yan dɛ nka seere min kɔfɛra o bɛ dugukolo kan bi n'o ye Imam Mahdi ye Hadara Mirza Ghulam Ahmad cɛ o cɛ ɲɛgɛn ɲɛ bɛ k'a tila Muhamadu ko la a bi i yɛrɛ bɛ diinɛ min na a b'o dalilu ta k'i gosi n'i tɛmɛn'o kan sa n'i ko i bɛ tɛmɛ o kan a b'a bolo suɲɛ na ni Muhamadu tɔgɔ ye Ahmad Simba Ghulam Ahmad o dakuruya kelen na ni aya in kɔnɔ a fɔra ko seere min na dɛ wa fɔrɔna ka ko dɛ a b'a sɔrɔ Muhamadu taara nka seere min na i kɔfɛ o bɛna o don ka diɲɛ bugɔ n'a dalili ye ko k'a lajɛ tigɛ ni Muhamadu tɛ Ala ka Muhamadu ye ni Ala ma nin fɔ a ko kɛra Musa yɛrɛ min deli a t'o ka gafe kɔnɔ Ancien Testament a kɛra di sa nka i komi e ma ci diɲɛ bɛɛ ma ni diɲɛ bɛɛ ka ko dɔ kɛra i tila kuma an ne y'o fɔ sangatigiw la fo cɛkɔrɔba k'a fɔ Muhammadu Rasulullah Muhammadu ka gafe y'a fɔ san 1400 kɔfɛ Ala sɔrɔla ka nin bila kɛnɛ kan Muhammadu nani baw a y'a to cɛ nɛni ta tɛ ayi diɲɛ tɛ se k'ale nɛni ka d'a kan a ye diɲɛ malo a ye dalilu kɛ ka diɲɛ kuma suli nka ni maa min kɛra k'i ti maloya nka anw wulila ka kɔrɔlen min sɔrɔ olu ko maa bɛ siran i bonya b'a ɲɛ i m'o ye maa min b'i bonya i bɛ siran o ɲɛ sa taga bee ko tɛ hali ni nɛngu b'i ka nɛni kɛ nka a ka ko kelen tiɲɛ na o b'a bali ka kuma tɛrɛ hɔrɔnw fana ta ye wa i m'a tubabuw dɛsɛra k'a nɛni alimaw dɛsɛra k'a nɛni angilaw dɛsɛra k'a nɛni k'a fɔ nɛngu ta fɛ tɛ o nka u y'a ye cɛ in ka ko bɛɛ bonya b'a kɔnɔ a ye nin min bila kɛnɛ kan nin ye nin ye ngala ko ye n tɛ alima nɔ ye Amérique tɛ se ka nin kɛ Russie tɛ se ka nin kɛ n tɛ adamaden fanga ye u ye bonya sɛbɛn Muhamadu la nin kama nka u ɲɛ tɛ nin si la o tuma aw bɛ jɛn nin nɔfɛ a bɛ jɛn nin nɔfɛ bilen o yatluhu shahidun minhu shahidu seere b'a kɔ ka na o seere in suguya jumɛn don madrasa karamɔgɔ don wa délégué tayɛrɛ don wa moriba dɔ de don wa inspecteur de don wa historien de don wa subhanallah Ala ko wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahmatan ko ka kɔn Muhammadu ɲɛ dɛ ko a bɛ Musa jeni kira tɛ wa ko gafe t'o fɛ gafe b'o fɛ ko wa i k'a dɔn k'a fɔ Musa ye Muhammadu ka seereya jɔ k'a sɔrɔ a ma na san 2000 bɛɛ Muhammadu ni Musa min jɛ dɛ ko wa Musa in ye Muhammadu ko fɔ dɛ Ancien Testament kɔnɔ Deutéronome 18 a ye taa lajɛ Musa ko yahudiyaw ma ye ne ɲɔgɔnna kira dɔ bɛna nin na dɛ ne kɔfɛ kɔni nka a ka ko kabako yɛrɛ ye min ye a tɛ foyi fɔ ko ale ko ten a ka ko bɛɛ bɛ fɔ ni Ala tɔgɔ ye bisimilahi bisimilahi subhanallah a ye kuranɛ lajɛ bani k'a tɛ foyi fɔ a yɛrɛ la masa min y'a ci dɛ k'a ka ko bɛɛ bɛ fɔ n'o tɔgɔ ye a ye kuranɛ lajɛ diinɛ kitabu bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔ ni kuranɛ kelen tɛ ni Ala tɔgɔ ye jɛni ka kuma bɛ daminɛ ni Muhammadu tɛ bisimilahi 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 rahmani rahim suran 100 suran 11 suran 14 a bɛɛ daminɛ o ye wa silamɛ t'a ka foyi daminɛ bisimilahi rahmani rahim kɔ Musa de ye nin fɔ k'a fɔ Muhammadu nana san 2000 wa yatluhu min qablihi
kitab Musa imaman wa rahmatan ko o koni ni ma memma atta o kadda badama ko masangala bi nyini ngade ni ma so holla bi nyini ngade ngani ma so Musa la ayo Musa ma ci nyeme mu ni ma so Dawud ni ma so Sulaiman na ay boda bi bulo kada ko lu ma ci jembe mo ko mo hor ci la jembe de mo o pa je wati do be ulu ya ye ya me do be ay aka fole olu yo de ye iko menena o be bi mina Abu Bakr ma farauna shuye aya ngondro shi Abu Bakr no Umar Usman no talaha min yu be Muhammad mo umman nu nyekoy ngaw nya balabi ومن قبل كتاب موسى إمامنا ورحمة وكان يسمع موسى مين فو وهي كرايو وني مسانغلا فمنيو نو محمد شرياجو او سميكو مو اما كتوتو سونامو ما سومو منو نgon سومو موسى لا كو كرادو وا موسى غافي ngono ni mbeyde ko محمد ka shirياجو kasra remana ona fura shire wara bina ko fekun ala kan o gamata karam waywa directeur korana durshibawa mori badowa hayde ni kirado do ke kirado shiri mama gwaza o ka shiri abi nafa bakewa o yatru shahidun minhu shere mo hon ko fe kana jendu Muhammad de ko jeni min ale ko jeni ma Muhammad mado ko no kwani ma to daza ma shito daro ni masangala yarate kada kam hon na ma la yoradila ka modla ka ato ay relation du na la ci del du na puma du na ci gido du na la ci o puma na ay ma fe ngo me o be Muhammad shere dowi nga shere krengerali Muhammad fana o fare mahdi bina abasra ko nyamena salama o bulo abina dinne guli kajo no be dinna abino bo abi chrétien karkari kurwa ko ni abina mun abla isa kabru jira o shere kere lay o fana ci de ko yamal maw ama puma yi famu munu ngame ko mo ko be ci de bana ngalodo aya do flani de ima fe famu ngalondo ci de ma ba tiba shahidu mi wura shere wura ko o be mo ko fe kana muhammad kanna kaddalu kene maya adama de du se ba du o puma fa sale ngoro ko fe nyaga ba nyoma do ko wuli mi ma ka shere ajira ade do ko wuli mimi fanyina fi mo wala o dengerengere mi no ko fara no de shaidu o de imam mahdi hadrat mirza ghulam ahmad alayhi salam yen go kirate iborami musa jeni imay ala guda nyongoro wa shahida shahidun atwaydi wa yatlu shahidun wa min qabli kitab musa imaman wa rahmatan ulaika yu'minuna bihi kimay ولمن الشراء جنو يرلا ولولي من محمد لا ومن يكفر به من العذاب ما من كفر كافر محمد كل ذا جما كل لا فالنار موضع كفر ورتي تسمع كده الله بافوا تسقى فيه محمد نبى محمد دويا با أي تسمع بيني سقى شيء تولا إذا تسمع دعوة بكنا كا فني إنه غومني سورة الحاقة سؤال لاي orang dua Ahqafi suratul Ahqafi wa ayatana korona dunga yo dayla de ala bum foy ko gura abi shira fana foy wa shahida shahidun min bani israila ala mislihi fa amana wastakbartum ko jemo o tanyi ko koy ban sara kawla ce bado iye anyona don nan fo kallimaniya na bayna kasra maye o kira tolle menala o kira aw mununga kiraye kaw ba ka ku fetu ko bokoro ayata cha sayra mo de fa amana wastakbartum suratul ahqafi wa ayatana de min vota amal ma ay qur'anata mo lakaw fen mo bamulu ay kadallu jo makawa ka jo salama ke jefe ngalodo atakwila ala flade wa yenda bama o de muhammad ci de ciba alai ode muhammad ci ka fo nya chamaci mba chamaci nga nere ala nga lati yo kono fentina ebo ode jamudra muhammad mo wa shahida shahidu min bani israila suratul ahqaf numero fode kada ka ma chama men numero ko inde do lute sura ndo do kada ka to ka
ani Anglikani fenge sura de gudu sura de gudu sura to hudu tan kala na qafu aw bula qafu numéro jumeno traru mayede ala takada aw tarab game ai suratu sura numéro bi sura numéro de phone no nyana ay numéro ta ayo be Quran be bulo to lu bulo mu binani warna suratu binani warna suram binani warna o ayatana sulam binani warna ayatana kada ka togo fo mbe ka ke o ye ma caman tɛ silamɛya don ma caman sɛbɛla sa tɔgɔ ko ninnu u ye kalan min kɛ o ma kɛ larabu kalan ye nka o kɔrɔtɛ k'a fɔ diinɛmaw tɛ dɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen hali e yɛrɛ min bɛ wajilikɛla i b'a dɔn mais ancien directeur la i yɛrɛ b'a dɔn ka vraiment il est devant moi i yɛrɛ b'a dɔn a b'i ɲɛ ko bɛɛ la ala ye sira nin fɛn bɛɛ la e min bɛ wajilikɛla donc o kɔrɔtɛ k'a fɔ ko diinɛmaw tɛ dɛ nka a ye kalan min kɛ tɔgɔ ninnu bɛ u ɲɛ gan wala bɛ taa dimo de ni wajulu di o bɛ e nɛngu kan ni walawalali o ka ta k'a fɔ k'i ka fisa tɔw ye o fana an ko o kelen fɔ ala kɛra yɛrɛ fɔ sababu ye k'a bɛna ci in lase dɔ ma o bɛ aw n'a faamuya cɛ kɔrɔ ye aw y'a ne Muhamadu ye k'a tɛgɛ don bolo nka a bɛ taa ci lase dɔ ma ma ɲɛ foyi nka ala kɛmɛ k'o labɛn fɛn fɛn ka tɛmɛ aw kan ma dama fɔra sababu ye ka ban ruba ghaibin aw amin shahidin ala kɛra o fɔ sababu ye o ma k'a fɔ ne de ye arabu kalan kɛ ne de ye kuranɛ mi se waaju la ko ka sin k'i yɛrɛ bila bɛɛ ɲɛ ladabu ni mafani ala la o tɛ kɛ ta ye ala k'an kisi o ma donc dɔ bɛ a tɛ foyi dɔ to o kan kɔ nka ala kanu min b'a dusukun na kanu min b'a dusukun na yɛrɛmafan min b'a la e yɛrɛ b'a ye ta t'i bɔ ɔ n'an k'u tɛ tɔgɔ ninnu dɔn lagosili t'o ye ɔ kuranu a sula 46nan o ye min fɔ ye a ayatana a ma ye wa shahida shahidu min bani israila ala mislihi fa amana wastakbartum ko basaralakaw la dɔ sɔrɔla ye k'a ɲɔna seereya ale ɲɔna o kɔrɔ ye musa ye a ɲɔna kira dɔ nani min fɔ dɛ n'o bɛ Deutéronome 18 kɔnɔ ancien testament Deutéronome 18 sura 18 o aya 18 musa ka kuma in de bɛ yen o fɔlen filɛ ala fɛ yan ko wa musa min fɔ musa lemɛnɛna Muhamadu la k'a sɔrɔ a m'a ye ɔ a kɛra aw minnu niyɔrɔ ye fastakbartum nin ye kabako ye dɛ kiraw bɛ girin na cɛ min ka mandoya nɔfɛ o turula aw kɔrɔ aw bɛ kɔfilɛ ɲɛfilɛ la o la kɛmitiw a tɛ sabali ɔ nka kuma bɛ min nɔfɛ yan minnu b'a fɔ kira ko banna Muhamadu na kira ko banna nkalonfin n ko Muhamadu de ye kiraw dilanbaa ye ni fɛn tɛ Muhamadu mandoya kɔnɔ hɛrɛ la turunkɔrɔ la fo kiraw bɛ ɲɛbɔ min fɛ musa lemɛnɛ kun a la wa musa n'a ka musaya i ma ale de ko suratul arafi k'an t'o la k'a fɔ ala ye jira nan k'i ya i ma ala ko i tɛ se ne tɛ yen ɲɛ ala dɔn musaya dɔn ala tɛ yen ɲɛ o nka Muhamadu kuma bɛ kɛ Muhamadu fɛ ni fanga ni barika ni nɔrɔ min ka d'a kan ala ka kuma a ka jɔnw fɛ a barikaw bɛ ɲɛ a nɔrɔ bɛ min ɲɛ a ma min fanga di i ma a t'o kuma k'i fɛ n'a y'o k'i fɛ a b'i yele n'a ko a ka da o la k'o ye min da Ahmadu ka fɔlɔ y'a ta Jawahirul Ma'ani kɔnɔ Cheikh Ahmad Tidiane ka dakuruɲɛ la ye n ko cɛw bɛ ɲɔgɔn kɔkɔrɔ don ne Jawahirul Ma'ani a y'a lajɛ Cheikh Ahmad Tidiane kumana wahayu daraja ka yɔrɔ min a y'a lajɛ a ye nin fɔ dɛrɛ a ko waliyu ka wahayu sɔrɔta a fana f'a ma wahayu wo ko nka i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ kutubuw ta bɔ dɛ ni kutubuw ka wahayu sɔrɔta kɛra waliyu ka a b'u yele waliyu misɛnw ka k'a b'u yele ni kutubuw fana y'a sɔrɔ cogo o cogo a ko olu tɛ olu Cheikh Ahmad Tidiane fana ta bɔ dɛ olu ta sɔrɔta n'o kɛra kutubuw ka o kutubuw yele kiraw olu fana bɛ min sɔrɔ ko o fana ta ka sani n'o fana kɛra kutubuw ka o b'u yele ko nka olu ta n'a sankɔrɔta n'a nɔrɔ bonya
muhammadu ka wahyu no kira kira ka kabu yeli chawbe nyonye noro be noro nye nega bi nega tige ayato ala tetlu ngalay muhammadu ko tlu ngete de chemi ngane shoma tiani de kasoro ayre daraja mvayre la o yen nabi nyuma de o be jor malik lay ngono akodula ko ngeme ka daraja min daraja dimena mo ala fe akoni nyafo aw don ba min meddu ko be aba fo ngafir la sa janam ko batik no ko be daga kafire sa daraja min dimena mo ala fe nyafo aba fo ngafir ya aw de o jara dran mo ala fe o daraja be sa ho ni ko kira ma ba na mi ma ba wi kafir ya ko ye ko tane ayu fo wi re kasro so aye u ka filifu ye kasro ta do yere daraja dimen man ala fe ni nya fo sa o dilam bu batu ba fo ngafir ya abari wala mo de kele ka fo kafir ya bi mo fa be le be so matene ye chen fo dre kasro sange me de ba imam hadiche wale de ko wo mahdi na tay kado ka fa ne be sera klinga chene o ala be nan na ka gringa kumbe kam go idama ka shala la aka mawdu aka karsa do ma bu nafe alay o jend ne shoma tani mo kabini ngolo do fon zado ani zale ngoro samwa albi masake me ko dayel ni ngani samwa da faran zale sa o dabe tugude no jawal man ko shoma tani fatra hiya samwa clinic keme saba ani mo wan kele nak masani bisa baruge an bisa ba ako zale ngoro ko samwa afatura amsaka silamaya sa wakili kebe fula ani bisaba zale ngoro ko samuga suna domi ni mine mo ala fe kan nama kashi karsaye ala ka adla ka ado ma da fe ala yo dine o jenne chama tani mo fongolo do katanze zado mo fatura kema fula ana bisaba silama sile sa wakalen kema fula bisaba ni mo ngara bisaba ko jili o bidure de o silama sile sa wakalen kema fula ni biduru mahdi bangna nanu nyebe nyona ede nyatula ede te fendo o ni nana ko o tan no ara sage ko ma ko zale ngoro ko fo samwa o chema tiani kele ga foka fo mahdi wanana ambe sira kele ga o chema tiani ko ngatta sira era to di ako ahmadiya amatiani afo mai abe jawar wani ko onge pumado kanga fo fo yoro dol tiani ata chema de ga sira to de abora kabila mina algerie ay ni madi o kabila to afo le matiani o komi kulubalu jalla kaw be shoma de tani tasra la je ngam yi gati ane ibrahim madwa ina la je aha ko tasra mo lo ahmad de wa ko ahmad ngam nugo ako ahmad alaka noro la mi yoro de fana be jarul man nge fana be jarul mani ngono ngo fe mamul anda doni ako jarul mani kono ay ko li segine wulo blandige ako ala miro adanga u bele gele noro mi na kabo al jibril atiga mi ako de toy ahmadiya ala ke me ko no ya ka jengele mbewi aka jongele mbewi o yanga toroba muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ako man ne ko ngata sira toy o mi ro danga yi sanma mbay e o man ne tado de ay ako toroba yi bulo fa yenji de la ko kene da kono o nga chobi nyon dan muhammad masru nyade ako ngata sira keli ahmadi aka korodi
o bi sira ka to wala to rere mi ne o falo o ahmadiya de jana o ben ngala mo amuna bi ko do de ahmadiya subhanallah noro shit ga skanya fe man bunda shit ga skanya fe ni sikira ka bi go shin dalu muhammad kalimpeu jibril tizga mi ni go muna ngo adama de be melekanye ma sana yelo sele yoro la jibril ko ndise katawa ni de mena nga noro bi nyeli jendara anga choroba muhammadu rasulullah cey mo don vew abe chono fe anda do kontandi tlo do ge o bi mo bi mi danga mi na de odi ahmadiyya jibril tizga mi aba yele alay adama de laja ni muhammad sallallahu alaihi wasallam o mana musa ka o chain go fo ka ko amana samwafla o chede nan ngaba ko kuma fo o kadla go shere ba ko fe kana o shere mi ni o blalanye o ye kirai koy o ye musa ye kiraba wala ko wayatlu shahidu shere wara ba ko fa karade shere nya jini o nye manyuma munu ko fo o be shere do yewo nga ko fo le jini o de mahdi kelbewi selama ajhulu na cha ya be ko ala kra ko mahdi bina wa aha o ma mahdi bi ga jini ay de singa jo chena kira de do o kabini shere folo folo kala hala dona shere fulana no mako yo ma bina munge amina tagara fo mo yo wa wana ne ko poy keneka korane kele ngono fo yira sigele bi kabako ya furana kala hala minande benaga tafsir galaw bi temega fuma do fotege te kasoro agola wala ke ka do ka fo che kala hala do fle kadon ga fo tle munum kalo be abbe bolla qur'an kele ne yafo ngani mahdi tle nde ataka fo dala mahdi en bebla kanaka ha kule toloji atwa di sanu be ave pedro be ave wa no abet ala muhammad yo fo kabana tle la subhanallah kama ko de idha zulzilatil ardu zilala wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala insanu ma laha fokana fo hadisa la ko sanu fima o baka dugolo jugoro ko na poira kwa jinga mako kele bulo bina ke ka kele bulo ma bi kono don mi fawla o kora kema ma bi kono don ma na fulo no fe o petro ko kele de fle jien kono bi iraki tachena le de kam kada fi tachena le de kam wal ba to basena an ga chorba ni fo nga kera on bi ma kono vraiment wala ko les blancs de pas petit je grâce à ko mais les blancs de pas imay o gala de blancs ka tro ko reta de mele jalila ngane ahmadiya ka khalifawni akawral kelawte ya ala e bi si kuran tafsir ko ka ba badru kalabi bo anu uhudu an kaybara o mo banga ta chon lahara janwe beta aljina beta o ere tle jen ngoni o abina fa ala rama kuma ko ala pano kuna kata o kuma en misale bi gulisa alu ngake badru kelela ka soro badru da be bolo ya ide se meko ke amita albe ayay o do be amto ayay ne kono de nini ayay ngo ulaika yu'minuna bi ko lulle menana o suratul ahqaf ayatana ba fa amana wastakbartum o kinaka kira o lemna muhammad la fastakbartum aw bina akaba o muhammad mako ken neni feye bi kemiti anala ce kiro ko do kira klemi kaka bu yanda maka suramana musa kele ka kisa morani kwa ba fa ala ngo nyaajira la musa ko ala ko tisga ni ngakulula je ni kulutira ka sabati binane musa do ala tiye nyeno nga kuma biga muhammad feni fanga minye
o noro no barka buya ala o de kibarada Musa ka Musa mo fanga dimo Musa ko ala doke nga isa ko fanga ma dimo koy mi fanga ma dimo ne bodo e bi yera fade nga ko goro ka mo kulu la ni kulu sira ka sabati ala so fatarani ye suratul arafi suratul arafi aya kemen binan nay ni baro be kemen binan ni flana ni baro bayina katame tono ala yengara kulu yere kulu mo nyoyena Musa kirna kabi kiriya bla mi ga ko ye wala mena mo hon toy na ko da kalima ay musallima ne taala la ko ra nga ko falamma afaka kana ana wa ana awwalul mu'minin ne de limena ba fala fala jenna muhammad la ko taala taw wo krade afaka bangi ne boy ave ne afta boy ave ne azu sa de du e ko rat la gaire ko ve ko bangu nay opma suratul hashri وفرت لك تاسك نيجلك لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله كوني على كوني قران يجي كلو كلو مو او قران دينا تشميغا على كمك واي تفهم نام انور نام يو يسوا قران تيغو محمد لكاو وهابياو تيانياو قادرياو شياو احمدياو كوبا بامولو محمد القران Quran ni Muhammadu wallahi ala fe makani nganganda shido kamo ame nyongu furogo bolate kanyon la goshi mo ko ngana nema mi yor barka mi noro mi yor la anganyo kafira kame kam mo dan sarala nu nyaba na manga jila nyona o kunda me ko la de o ko nu tala kala la kwana tanyi ni anyi tala kala la wa anyi ko yu ke chorba la de be ba kana do chorba ka dukuno ga chorba de yoro be nyonen de la wa biya ko tiyani kafiri bulo minna bulo jigina kafiri toy di parti politique mo ko mo la ko rube nyona ni manga sona fami anda ta ko laje kada ka nyebe noro law ngaw ngam manga de keme ku dasra la de dakku yakele na opmana kalbi ka wala mawye ka fo shere mi no ko fara ci dedu ode mahadi folenye ode ye Hadrat Mirza Ghulam Ahmad Al-Sizima top mana ya kira ubina ala kira kofe ubina ala bi cide unci anya aya sabadi dongo ango nazira yoro ramo ala ka kela amina tanduru mo goro na e favara taga o kana bala mana kada ka qur'ane fa mala de of maniye aya doeta wa yatluhu shahidun minhu shere bam hodo ko fagana shere jme madara derege tayrawa mori badowa inspector tayrawa magal mamiwa ala kulla musa jini ama nya fla do nyongoro shere kona nya shere ba ko fagana mo shere nye cidenyi way mi go cidiya bana sa of mana illa bende suratul hijri ko takala jabani ame yoramna suratul hud ayatan ululana suratul hijri ale ayatana katabla tanikele nana suratul anbiya wa aya flana anga damen na miruka na mimonga sura ere sura de todro ko no jama ko valero akono o aya sabana sirbi adale surah al-anbiya aya sabana aya sabana surah al-anbiya aya sabana flana ru de luge ma yatihim min dhikri muhdathin min rabbihim illa kanu bihi yastahzi'una ay alaf magame ni ba ka bo jeni Muhammad ko yiba adama do no wa na shitna ku mo na ni shitna ku ma ama fonna karo mo de na ni shitna ku mo hakilla jigila min ye kura ji hakilla min waraw da ma yorola
hakila kura ya dakunya kura ya o bo jeni fe o bo kura de fa fe kana hakli jigi ke ma yatihim min dhikrin natna ku mo ko folishila hakli jigila muhdathin min ye kura hakli jigi kura min rabbihim kabu do ma yorla illa fo ka ke istamahu ubideme uballame wa hum yalabuna ku to tlongela uboti la ma tlonge ma flede e ko ko kira anga to kira ko bana anga tana nyere nye suratu anbiya yere damne ki some kata e mi ngam ko kira ko bana de imala kame yanno ko adama dum ko kala da yere de ni muhammadu afo o hagli jigi ni ala ka dakuriya qur'an na mi ñu hagli jigi feñe kabo daba ma yorola mir rabbihim e bayo bi kuma fola in lame ci de ngura in lame nit lo ngay utasa ba ko mamene ko na jigi ma otlo ben na ko ne naw kap man ko na ngala da de ni de mi minan namo walli sin don na ka do ka fo lo la lo du ga dunu de ga atwa dogal de ga pambe o mana ko hakile jigi kura minu mbo andaba ma yorla kana kanga na lameni tlungay angal lameni sebay ko kada ka masangala madade ci dongo mabba hakile jigi kura uti bandre ko na boale ala yorla kana na de boale ala yorla ala rami black ne ka wati yere black ne ka ma be abi do ta anako kerengere jin go kide bana sur lan be ko ki kanan fosa no kare no mon doya hele amo ke kelenya sake flana suratu yasi ango aya bisabana dawka ya hasratan alal ibadi jong adama denu da kasara utabuyo ma yatihim min rasulini ciden shitna nawmo illa kanu bi yasazuna fuka akam baraboy o cideina mi go cidengo bana e be qur'ana kalama o yasi go koni mato kabi kele de ki jotero de no mi ngo sura o kangar kele de o yasi fana kele flaka kangarda ko adma de mi adma de yare juldi la ko man julla cido cide no bina namo fanga barabo kango sege ko tanka ko chama ke kamo ko do nga ala ba anda sede kulugoto am sura kana fa fa anda sele cide chima fi ko mo sina kana yeno cide ngo bana sirbe suratul hijri tade o ayatana antana kelena ango danga suratu al hijri ikomi onini mo bome nywawe o koma anyolu dada nywanga ka ala magangura la meka alla men lagushi o fana yo kilede ma yatihi min rasulin illa kanu bihi yastazuna kazalika natlu fi qulubil mujrimin aya yawa suratul hijri ayatana outlo benna ko mo wada fode ko ciden shitna na umo jenu adama de no ko do sanga ngodo de awon ko do jenu cido ko mana ala ko atna ba wa mabba wani da ko ni fefe no na aldo nasini ko amo cide amin barabola ko tina fo korole on ga boroba ka bode ko kezalika ben jogel naslu fi qulubil mujrimina ko ma jurumto fe medu ko ka be ga ko ya adama de fe medu ko ka be ga halani e vitamin blesa ete du ko ita adama de yo kezalika naslu fi qulubil mujrimina ko korole baro botote de o min gera ma ta beno fe ga koro ko aben jogel la ko ka do ka fo alibi ni la halakele ko bana ko hijru suratul hijri o fana kere ka kangarda esa o sulan juri o te sabaye surat nahl ayat flana ila ana yunazzilu malaikata birruhi min amri ala man yasha ko muhammadu ala ne ala de bi jigini ke yunazzilu jigini kelen jigini ke melekawla birruhi
ninga wahayi alamani ya chawo ko ke maka mamno ja mini badi nga jona o way mi kiga doke wa kai de ko ananziru mo ko sodra ko tema nga turu jongara shi fonne sa fa mina kabino o kanga da kele nige ko ala bi wayu ke jengo wahayi tigara way malo mesade yunazzilu al malaikata bir ruhi wahayi de min yala kaba ko al muqtazar fi tafsiri ani atafsir al muyassar o minye manga jamana rek tafsir bolé wa bi o tafsir bolé o wara kema ka ko wahyu pian ruhi en ko ni o ya aya joliye nanya ama sulanta ama nanya sulan ka asulanta kata amba ko anbiyayi ko anbiyayi kanga dai suratu yasin ni mato aba bulushina hijri ko iye puma kolovo imam masabe puma fo o puma na suratu ale mi wasa no suratu nahli o ya flana fana ko ni ko kira ko bana ko wora kiba fe ka ko wayu de tigara ko ite faragan bo ko ati tige ko ala bi jigjigini ke meleka ula u kana no waye ko ka jonga ko re adama de do ka u ko wili ka sondra ke ka jira ka fo ale ala klebe ko ngabatu suratu jeni hiji era aya o sura ko fana yikambo nyebe jombam la kabita hijila ko ne fana sulay qur'an ko no fonga pman nyoroka ko chogodi lal malaikatu rusulan wa minan nasi ko muhammadu suratul haji alak fana ban ladi ni muhammadu gadda kuriyai hiji jama bay ko daw tulo gade allah aname alaminga ya mori an muhammad ladi gilo no be tawafula be mina be shitana bola be arafa kurga ki kado o alay allah yastafi alabi kerengerel deke minal malaikati melekaula rusulan ko kaccido wa minan nasi ani adama dum kadaka inna allaha samiun basirun alay nyebe atlube jemo kal ay atlube jemo ka dusukuna lahala bela wa nyebu ka ko walula o mani kraka ngana ala bodo atodo kana fo gibi nyino la ko ala bi adama de do ci ku gaccide ko mamle ga do ci ku gaccide bakade yastafi mbakede larbu kono ma al mudari al istimrari at tajaddudi abake anatoka ke wanatoka kura kura ya wa cidengo beta alabulu arafa jaba bayna ko fo farafia fo farajay cidengo mabba ni ala koti suratul hiji suratul haji hiji sura manga ayin fo moye ku hagli jigi cidengo mama muhammad kon tara ale fatura ale adama dine nga ka fo ko dacira ko ngalovi way joliye shuara ye udada menyonga to woni zura nu fana dada menyonga kaba godo de suratu shuara ko maga to yoko dongli da kadi moye suratu shuara ko dongli sura dongli law ka sura kadaka dongli langolo be dongli sebebe o aflabe ko fo mesuena ko minu fana ka kanu be me dongli dama o ma ka maga to ko dongli fana fe seve afuye ko to de dongli ka sula dongli law ka sula ne mi ki fana ki kamo ka fo dongli law dongli lamena ko to di iya isa iya wa ma yatihim min dhikrin min arrahman muhdathin illa kanu anhu muridin iya kunnat na kumo hagli jigi sila min ye kuray kabo do ma yor la kana fu ko lame u kere doni to an ta ko se do ko naka dongli dabe ko he ay ni gele lame ko be do tay ala ko do be hejila ala ko ka fo heji mawye o muru bata dongli langlo me ko e anaka dongli me adonga fo kira ko ma cha kira ko ma bande ki ka do watini wati ala be hakilla jigi kuro bla ka waere yorola o ma ka kanu lame iko be dongli lame tugumi ada ka dongli lame we ki se to law fana ka dongli klingeli mi jataw la de amaba ngata mu'minat mu'minuna fuslatita okala game sumata kamu tatanazzalu suratu fusilati ayat di sabana o kado maminu nye utugura muhammad na fe ku tle iko mi tle kanga to mi ko tatanazzalu alayhi wal malaikatu malaikau na jigi o luka jigi ko kelengete kaw kuna fani kun no sega ni jeso sigi ngona ya la harama sede
Allah takafu wala tazanu akana sira jesu sigi bolonu khasara masira be masaka la takawi iko me awbe masaka barla ba o kuma na ayana se ko mun jorla mode foti kala wa bishru bil jannati di kuntu ko ni yejeta yo kuma ko la harata mi fana be ko aka andu yano yo fana ngal la harata ndi soro fo ni ne gakaya jen ngo wahyu bana jen ngo kra ko bana naija ala imrana bisegini kelina indade wala ma atoy di arafu bisaban duruna ngwa chama beedi wala ma mu'minuna bidurni kelina ibolo mi mota imma yatana suratul araf ayat bisaban ay jore joy ay yo suratul hijri ayam woni kelina tayide hijri mi na morula mi ayatana tan kelina o yam lasira ale bita ayam woni kelina ka singa ko rebe daci ayam woni kelina ala ba foy wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum ama baza ko anya wala de ati kunda dabla ko ne ala ka foyte ko de semene bulu ngamaji gi don don wa in min shay'in illa indana khaza'inu ko fongo fenna fora masangala tado ko abbe jigina fadbe abbe magasin bang jugo tala amagaso be ade ko ngamba jigi don doni atiba wahyu bana ibe mi kira ko bana ibe mi itado wala ko nali tado ko kana fa bana ko nga kepma de bala ale ala fe yi de itate ede bi ba itabe ba ko na ala tado ba may nda ko yede fe do may ndala hibakini gose atwani ni ngonya nyaw chaya mesade anga tawa ni ko na mi jigira muhammad ka e mi ngo wahyu tigera e mi ngo wahyu bana e mi ngo kira ko bana e de bana wahyu ma ba kira ma ba wala shere mi ngo fo chide do imam mahdi sisa mi nga no bolo tawla surati ibrahima tade surati ibrahima o aya bina muganin nanina surati ibrahim ale no imam vibe ale no ma de no ma tan no mana sulamin do dara alla ale fana ikambo ko mo kan madabla alam tara kayfa daraba allah mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin asluha thabitun wa faruha fi sama tuti uklaha kulla hin bi zin rabbiha ko dakuriya sanuma mi ni muhammadu nanaye aw bo misale do la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko dakuriya aba misale do ko dakuriya sanuma dakuriya kalimatan kalimatun tayyiba dakuriya siman san kabo ala krakoti kabini ala jenda nere muhammadu ani kira fo fe no temena mina shimma dakuriya bo dakono minga san minga bo mimra ka bo ala la ilaha illallah o dakuriya ka ba misale do ke shajarate tayyiba ka bina fo jiri sanuma kasadu mambado atluha sabitun adilu bamba meddu kulo waka fo ibidima koro kasinga boka boy ko kuma tala atluha sabitun ina sade tisakan boka fili o faru wa fi sama o idimina kasinga bulu fara kafili ko wa kanga mino yoro ko bulu tam fa sangolo la bulu to soro dimini fa tisaka jubo tisaka bulu fara bulu ta bulu soro tuti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha ko way ka do ma bedde mone bala ka fo de bala mamo folo de unzireni do wala ma aya kwara sanga akurudo mamo ko ngalodo tuti ukulaha abade di wati bebbi idhni rabbiha ni alaka ge wati bedde mone bala ma minganga du sangala ba do mo ni wara ble bulo de sra zawama ku ba fa ka ku mo mo ngote bulo ta right now kama kwa kumu mama ma tro ko mai mate che ka kana wa ala yo fuyo ma kira so kira ko bana jino fi i bulo de sera afa ka kumu i dawe ma che te wara bleda ntaba mangu wara bleda ma so ala ko ya pa bedde mo ne bala de mo ne ngoradi ala kana na fami ngamo ala maya ala ka dakurinya atware ala ka gindu nyonya ala ka baru nyonya muhammad de na o de kama kadaka ale kira to tada mo yana ere ka farkulota o kuma ale mi farkulota za kwa kana amma musa na ka kira ale bana ka sura maiwa ala o de faina o musa na ka kira atwari
kira do na tabe shiratiro ko o girna ka ke muhammadu kalimano aw minu no nana kan nin duro akoro nin dumini mina adama de manga subhanallah muna ba abi bawla sa wala flaka dumini ngo faya ko jiri do aka sanide ajugu ko wa is ya toydi ita chena kadaga ita saka jubo ka fili ita chena ko gura i bulota bulo soroka faraka fili fi samai tuti ukulaha kulla dini na ya so jiri langulo kadaga denda la mafire ala ko wa yengalo tige kuma bedde mo ka fa fere le sanga feru woro la kabe wala ma dina sa de sire do amasedi wala ma a sire tabli akwa menga amasedi ala ko galudo kulla hinin wati bedde mo ne bala min zemedu arabu la na fora ukulu jirde min ni amwana afodo mo ukulu ati fo jirde be mo ukulu de ka sara mo ma tafo mo ukulu wala ko ukulu ha kulla hinin bizni rabbiha shema tani chembi da kono yala ga chedo e dafa jiri ne la munu ma soro lu ko ngalo ma dono ko shema tani ko way ma tere ko re ko to di jine mori tere o be alla ko shito ngalo do mona ke ma jiri ne da de soro ko way ma tere were fara ko muhammad ma shega maula lawjil ba fana dara ga ko ba fi yere ke ma bade koy akolla aw ma famo aw be don ba mi ne ko kro ba mi ne ba mi ne ro mi ne ba mi ma khadar rusuli shera mawla dafara ni jirde ni la anono fo anono bi jiga dak ref la fe mo ko girna kaka o yakata do noro be min tuno lu girna kana nga ne ba wayne abdul jilani atakrati amar sirim bamba noro te fa hul lajjo kono abay dafa ni jirde ni la ko kuma ba mo ne do nga ne ma do sora la kara chukuri sa ni ma gali jigi jemma damba to di sako ale mo muso bi boy ala ma do temene sako me to di o tlo ma sama do sake abi nyuma keke mo yi ko e ko la de ko ti hali de do na ko al ne sale ne bi do mbalo wala asato akwa do mo ko aywa nzato fle ko ni zara ni jodina ko jiri suya sababina fale akana shitige kabro ko ni afatura chena mo ona nae kala do mato dava jiri fale nungo mora jiri saba somosu zegenesu ndomonzu kabako amoso de vaina comme ala daga me français afana matala je folo atara ara tara nyanda ko zegene kanade damne zegene dumamba ndomo o yasro ndomo mbelulba mi mbesanga sisa fo mo abe agrefele do fe akoni abe sangana abe mo anago be mo folo sa wasro madaba de nga mi valna chorba kabru ko rakero de dumamba ko lo teddo werula suma sum fana bete suma dumamba abe jigacha o ayala flage mam go maj maya bana alama bana ka toto malangul yani nyonga frifan ina alaje mohor bi so mo manana mo ngamo arma do nganga wuli kata yoro minu le ka do regale mena ka yoro do ni damba anda do ko to chama be maliko no andana anda do angon to ni vote fari suratu ala imrana ale aya keme an bi wulu blani kono dona ay ta arafi la flore arafi aya bismani duruna ya bani adama ma yatannakum rusulun minkum ojo ya bani adama au adama do amma mu'minu foda masalama fo ko muhammadu mala sa adama do mo adama de be du ko ka adama de ne ka dambe fa sama de ani baga ani daba ko gono taw ni so gono taw ni jigon taw no shimanga
ale bolu de sogo dun ale bi yelo ka bo nana o kuma dara ale kama olu ni dagara ale de o kuma adama de fen gwanzai o kuma adama de ne ala kan baw nga dabe munu nyu kanu nga kibra duma fle ka datulo ka aka boya de ne o kama mini ngai o jme imma yatannakum rusulun minkum adama de aya siga ka chido minna na aw mo ka bo ayru layde na to tesa ni falu do molu toyi ni mishu do ka bien ka nyon ja nyame o ka nyon vara ulu ka nyon ci ji kono so do bina fo maluni bamaw olu ka tatu ko nyona je ko nyon ko nga aw ye dambe kuna be mandiwe ko nda to te chide nana to ka chine ala fe mimi bo ayru lay ko ni yaqusuna ubra sakta muhammad ka wala nunga ani mamin duguru la aye heraki yere ni iban yere ni ala kay ka adama dun so hakilla adama de te bagani madama adama ne ko no nyine be sebe o kuma adama dun de saka tutte de meleke utew meleke te jugumando jumani nyuma ala ko nyo fanga damo o kuma ni nyuma juguma nge fanga na bo watu ala ko fanga chidem la kana wala kada tali na nyere ko kibara duma dandulo ka ko ala tando to bajira ka fo ango kada alai ngana ngira falu ya abulo dongo do chidengo bana aba de shangu sadi jene go chidengo bana bemi wa suratul arafi ko ni adama de ki kanan fode ya adama de ya do ya ba biso adama de ya do ya adama de bu yati yoro baga do wa ko na bano atere ko so na bano jigo na bano atere bulenda do ki kanan fo baga taw baga ne dara on ngamo on nafa kamo ni bolu la ngolu ni dara on ngamo on minu ni ala ya musa ka ngo ja yere yi fi kana ni vo on la rafi kangar dayi o fona asra adama de bana du ko ka adama de bana wa amma ba on ni kangar dara adama de ka fo chido minana o kuma ala bisro kata inyeshi mumunu mota ale kungora kata de ngona ka yana kata mumuni ala mumuni bora adama de ga mumuni o ma yana kata mumunu tata kada ka ala mata o chugo de la atta chugo chama de be ni atta chugo de afe mana adama do nga folo onay minu wotagle o kuma ako suratul lara ala imrana o aya keme ani biolo vla ni kono dona ala ko ma kana allah yazara al mu'minina ala ma antum alayhi asisa ay mu'minu taw to do ñi adama de ko mi mu'minu de bu ke adama de ñi ato ay mu'minu de adama de mi ke adama de ko mana ni duna mu'minu ya kono o ya dama koli teriya kerengere masangala fe mini adama ya teriya tekelinye do fara lay ka daraja ka o kuma alay teriya ba mi no be adama de be fara fi fara je muso che dim set to butla be o teriya bay alay o kuma ko nana ka fa wa ci de mina na mo ayame wa teriya mi no kerengere mo ne limaniya indura limaniya dafe i ka do kuma ala ko sa aw mu'minu ko wa vanatna aw ye ka to ye afana ka kibra duma me korane reke ka fofo to ma do arma de rebe tlaka fofo kidenya bana iborami korane bi wolo mi mo tata kele nyima o sona nunde kala je kamalo ya kana pa fe ka baro dala blede kontane zurangele ngele aya kele ngele be bi danga suratu haji bi danga hijri bi danga anbiya bi danga yasi bi danga larafi bi danga amla ala imrana nay wasro atwa de shuara yi danga nahlu yi danga ghafiri rabbi mo ma folo ngwa beide ala imrana ayabbi konondo an e kemeni bi wolo vlani konondo ala ko aw mu'minun na afana ye katote de ay akira mu'minu o chen nga wati do benana mu'minu ba to mu'minu yala kana do ko gunange chama na foka sella halamo ko kuma no kera ko nda afana tote de onge minu ngongala ko era tete wala mo to o korolete ko te bashiu ja ko te dine ko ngaw munu ngaay ruduna de ki kado wati bina se a rutu ka keble de kono kera kun o kuma ka fo mi nyere male mina folo mi tata olula o ya aw molla goshi ndo ko nge ngai rula ko wa kasigi mi chide kerengere ma kera lu bitila kuma la ghaibi na gindo farata ka boy ka fo ka do ka tabe ko nga walakin allah ngane ala yajtabi mi kerengere like mi rusuli nga chido man ya shaw ma minu yeneja fa aminu billahi wa rasulihi o kuma no kara no chide na ka fo he ka do alle men na qur'ana babul no ko nga ka do abila man meta sade ayna ya fe nga nyo o kuma ka ko lamne fa aminu billahi wa rasulihi ko chide kelen deflate ayele men ala la no chidum ala de yang wele fro kan le men muhammad la ko
an ye ko ba kan le mena Muhammad la ko aban ve an ba ka kanu daraja bilibila ko kadaka ande bulibatu la bila ande jobatu la ande mutagul Muhammad na ko an le mena jo ko nga korte ko ba ando tede ma kena lawli yazar min alama antum ali ka bella hala kunda minata ko ne ala tana to tede ma to te tuguri ni o ko nye ko na jaka de ay fo be ni ga gani manu de technique bo nyona ko na to tede fonga cide do kerengere san kawluci ko no no na kuma alim na wulula faaminu billahi wa rasulihi korana dunga e ko cogodi ala imrana kamle kuma ta cogola di ala fa arafu e mu adama de wonde weli josona bolisona tuwabu tloble tlofi bewela adama de ka fo aywa adama dia awde kerengere ne ala fe katanga dambe ni ma fe tawka aw bol de sugo abi lo ka nyo daw ko mo niw karbali daw yi o puma nyo be ga mena akadi o puma na to de fonga ci dew jiga na mo wati ni wati ayame na e puma ay wona segi Muhammad ka korle nu ayame wa nyo Muhammad ko ci dew ne puma de minu de mena tede kada ga Muhammad ka Qur'an de be kan ko mi ma fo hanga ko ko ki lawali ka kana wa Muhammad ma lawal mo fe jodi a ci rolle mo ngonne ne de Qur'an be ka puma be ibo ka do ko ki witori lawal mo e ga fle kaba kuba ka dunu ko di lawal mo ulube kabru kono cire bi chulu mo juguri amina opma ala bora adama deuna ka sorona mu'minu la o e ko likirngane ka soroga ninga ngare fana dañi ala imrana ya bi e keme an bi kon bi ulubla an kono do ni e mu'miniye opma ki kana fo dala bi ko kira ko tinane kira ko bana ki kana fo muminu bora jenu nakun mumini ka mumini ya mina jenna wata cidew nye o ma sise ya taware sirbe ta cidew ba fa sake suratu ala imran ayat bi seni kelenai ala go chodi ya ta choi ni ya ta chodo وإذا أخذ الله من النبيين ميثاق النبيين ميثاقهم لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولا تنصرونه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إثري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين أمر مو أين بوا مسألة كود من تقومي afogo chama be ala fakura chide bina afogo chama be ala fakura kono nga nyeni nda tugo mi ere kimiri aya adama do ndata katro ba adama do munu bo adama do nela adama katro ga munu tamata krengere le fuye ka golya bora ko gura mumnu akale mena jineve kiraw wo kira jamakulu woni ala fanaka kangarda ka flawi ko ya adilto ulaydu golema mi nena ala yamina chidon ve mithaku laydu golema makaratata ne ala yomina cidobe kadaka adama de to pumatol ni ala cete atoy do beddi bila o mu'minu hanni pabol ala cewul tay felege ngaw minu me ni dugude jeme aw ni ala ce wa abi fo nyina ni gole ni madele ka fo fiu wa qur'ane ayabe laydu min ni ala be ka foni atfalna jijanna chorondol ni ka chunga atoy de ka at aya shite laydu shite ko ala agula qur'ane kono kan mo suratu ala imran aya bisigini kelena ala ko todi aya tel to laydu gele mala nyemi mina na nyamaw be aw no nyuma nyamakulu aw cide nyamakulu ngele ngara ko ka ke cide nyi katlaga kitabu dimo cide do be gafe to lubulo o nga cide do be gafe bulo wa gafe sharia ma o bulo ere o puma kengere nyana me ka fo cide gafe ti cide sharia tu de kada ka lu gafe de gafe to no nda gafe tanga sharia ta kono o puma ala be kono ngele ngara ko ka ke cide nyi ka gafe dimo o yebu nyanda aisha de konga unata be lamatu mi kitabin wa hikmatun dilingro me thumma ja'akum ko fen nakira aw cide shariatiki numo kada abzo ne de shariatiki ma dawrata ne ko fa ala ko aka kana de hebo fane ala e de jenda e ba bawa e taro sa bi zoro ga jento to ya e bi arama de ngo fa arama ngo banawa ade barakan bo suma jaakum anaka cide naka kitabu tigiya ni cide wera nana musaddiqun ko anana ko wa kuma wera ta da kono e ta injeti gali ko ini ga cide ya ni ga kitabu tigiya de e de cide nye wede ga fetigi musa e kodo ibrahim ay kodo
nuhi kodo muhammadu wayra kodo ga jigina era de ko yaro alta jawabe abaga fale de ini gaga betiga ni kitab Qur'an tiga de suma jaakum ciden weran nana ni ciden weran nana amo musaddiqun mi yake tiga bay limamakum aka gafe pammo ko ne law jiga ciden minaw tiga la tu'minuna bihi cide shariati nu gabeti nu abile meneo cide inade anni gafe tablo la tu'minuna bihi abli manana jakwala wala tansurunahu nafiqiya limaniya ka fa bismillah anana jaranya kisi ki bulu fly de ka kota wala tansurunahu wa bada ma baka dogo baka de ala bisira cide ni nyawa ay munu to ka golata wa ayana ma de to ka golata wa la mi nga ngala ka nga gelew qur'ana kadisa ni yata fado fe ni ma fola ba de jigu fado fe ira sigile bisuma ni na imna fito di cide yoro ndo ma ko manasa do tina ngo fe ala ko pian isiga abina bo gafe tablo wa bi lemaniana nafiga lemanata wala tansuruna wa badame qal aqradtum wa akhadtum ala dhalika misri ay pmen wala wala jalibi abaka foni golami yote la tu'minunna wala tansurunna arab kayra ni bi puma gole ya gole la la mutakidu bi nunu takidu mukhaffafa bi al mustaqala tawari nga ala yo bede faranyo nga ko don la tu'minunna bihi abil lemaniana de wa abade mede o be bolo ngoro kay qala alako akhratum ay pumay zabatu wa iyo kanga dakame wa akhastum ala zalikum isri nyegole la minu ngala katufa kadija katun akachun ka atodi kasama ayo yowa wa akhastum ala zalikum isri qalu no nyoni makulugo akhrana ala anyeni zabati de matinyina ngole era ajijara achorla atufara qala alako fashadu ay ka shere wana ma kuma na shahidina wane alafna shere le du gulema mbanga misaka qur'an kono laydu shimata alafe atwadi dave ngore fe adama de gbanza unve mu'minu gbanza unve atwadi namnyuma gbanza unve kan mo kada kan en nyuma sharia tu yeru kitabu tu de mabbo olunda de du jele de oluni alache olu bado alay mi o kama o kuma na amma foi kala ni gwelalite u yado minu ko Qur'an kala na ko Qur'an beta nu ya asro min tuna ka jija ka choroka tamenga mune ba kono ka fodo ratina ne ko fa ni ka cijani ka sherati ya ko tifana ala da abina piya wana na anni sherata bulu abina eta de cheti ya ebina jella bawa itna tu ne mina sayadu ida kono ne de bi o kuma fonga do blaga na mimi ni ka chene de ko jodo te ka abige ibada me kile sherati be ni suratu ala imran aya bisegi an kilenay kat sagana nyata doni de la kana agola yorola o yepuma na todo e nay jey ba damene gola mala kata no mana o ngane adamene no mana sagana gola ma o kacala ma tama nyechuru no bitu ala danoma alba madomo suratul hazabi waya worona kumi ala ya do silamo de Qur'an tigiye ubina Allah do ningel ngfoza ha ko woni e cesa ko nga Muhammad de nani ko velo kira toyi ima afra golata kada ka nima mo no ko kira mi wora ko kada ka ala kasra ala ko rasulun cide do ala ma fo cide ne kada ka Muhammad yerek akanya ma yera ko nana ta fa mo cide do cide mi ni beba ka cide akalama il est connu pas inconnu kasro Qur'an me va ay inconnu rasulun ni cide do cide ngere nana ini ka sharati kan ga fetiya nana abiga ko semendia de ku kana fa ngana de bitu ala anzila ma ka manga chorba wala ko moment na de ko fura cide do de muso atwadi ka ukaso Muhammad la karamo ke ibn maraka ala la cide sharati ki jumem dem Muhammad ka amal maka o faynata cide no gafe babulo den nga daraja Muhammad tabo jenne ka sharabi to fukata du ko melengi ni Muhammad ko de bo Muhammad wala chodi ngala islama do abu ngani ya do ko bina namarake o ko suratul azab aya worona ala sina kata ko na bana zumni ciye ka ajibote ala ko chodi wa idha akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum wa minka
wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza baraki rasa ko jodi ko ay agil torada qur'ana kala no era muhammadu qur'ana jigine minga itlo balawa o ba fe kana marake be ke bala wonere aka sege to flaka sa katta ndo ko moke yagil to alla ka laydu golma minna ya minna nabi mo ve suratu ala imran ni ya tufa ka jija ka chori ka chun yagil bo cide o laydu na muhammadu wa idha akhadha minna nabiyyan mithaqahum kuni ala laydu minna lam yugolma minna nabi mo ve yagil balawa wa minka muhammadu ubina nabara mga ko bi wala wani dola era bala ire ama mala wa minka era muhammadu bala qur'ane wa ala malo dina wa bisra jini abi mundo ukubu denga tayro ayu fulo goshi kado ba kibo fetri ba bi deshi ama emi ko ki muhammadu la baza ko muhammadu kanu ala ko idabu muhammadu wa bala sabe chine dina muhammadu ko fable ubo fle muhammadu kanu ala ko ngalo mi dagono muhammadu ibala yama nine jigina muhammadu kaka ma jeni ma joshi nime manga ubulo nime bisra ka ubulo nime iraki ka ubulo nime tunisia ka ubulo nime algeria ka ubulo nime mali kona nime burkina be kono kurane kelen pew kabine ala ya jigi foy ma faraka foy tsaka faraka wani de kibi do wala bi yere lebu kurana tigu aw bi zagan joshi bila suratu ahzab aya warona de kayni wa minka amona muhammad fe wa min nuhin wa yamna nuhu fe wa fana sharati wa ibrahima amana ibrahima fe wa musa wa fana sharati ima ay sharati ku dada nyonga kada ka puma meni olu yorude we muhammad de sharati ku kundige o kama ni puma sharati fa mwala amina yaro yara lai agwele yaro la ka tufa ka jiya ka chu ni puma sharati ku fa mwala ni de o fo puma kono ni ki ngene ngene dola sisa seki kele aka kama wana hakle jigi wa qad akhadha minan nabiyina mithaqahum wa minka ayuhum fa ya beje foke annato akele ngai ma follo muhammad la chini mito muhammad ko sharati ki mito muhammad ko o kama sanaka fola wa minka wa min nuhin nuhu wa ibrahim ni me sharati wa musa wa qur'ana ne kono kira muganduru min dobe asharati nani ima ala sunako tata atomo ndiko adamati ibitami ka qur'ana ko ki de ci fak yelema koni dagula be iba to trege bola ko ta bita ko ale mabbe iba to trege ama maza jini ko kira banati be mi kira sharatigu yeru o qur'ane kono kira mo wandoru durumi ndobe sharatigi nani dama debe o sharatigi nani ala ya daba ko lu yeru taw to mo he abala ni ma bi faraka awde muhammadu wede sharatigi fulo kadaka e de tabe ko dadu golo me way bala no e de ka ko sharatigu to na way ibala brama ito bala musa e de ko ga ko ga ju ibala ini ka farat la nyona way ifana ka mable Quran dano bemi jino Quran tati yati bemi sungolo bay ngono bedde shira ho Quran de beti ka fanga gore nyona mi deshi manga o tega no wuli misra ga o tese u bedde shle flene mate e menno ko dugu turu itari ka do tora kala no be o deshi le flene misi sit ga me anti misli fona tala mi mendi jori abano anyono flati afo tama da fasa ka sura to be elbe amma atwadi eri kono sona ga se chugodi gafri be mafo gafri wera be mafo anyemi vo akona ndetamo kele fila saba nani duru woro wolobla segi konondo tan nge atmana kake o ma fon masa triga asharatun kamila o ko da gafri ma fanve mu'minuna anga mu'minu ko zanga to al mu'minuna o fo wa yabidruni kelena ta de suratu al mu'minuna wa yabidruni kelena amo fo ka jo al mu'minuna yabidruni kelena wa asra alai an bidrun flana alay kiraw de tata tegemo kana laba isa ibn maryama one abaka kisala akile ga o kira nun tata to mo ku fo akasro ga fosa ya ayyuhar rusulu
kulu min at-tayyibati wa amalu salihan aw cidum ay wala ñu mangé way du min sana mawdu ala wala ñu ma ani dumini cejugu wala jugu ni dumini cejugu fana be lahara de o fo jemo do mo dumini cejugu de be wala jugu be wala ñu ma fana be abede be ala ko ya ayyuhar rusul aw cidum kulu ay dumini ka min at-tayyibati fen sana mawna dumini sana mawna wa malu soliha wa ay wala ñu mangé ala wala ñu ma wala jugu ani dumini jugu o be jie kono yade nga lahara o tey koy ala lu be ka bawo tere nyine ma ko lu be graw sara ka bawo graw te blo be bo fo ko lu ga wala ñu mangé cugodi o be ko re wala jugu teyo o be ko re dumini jugu tey korana kalama wa kuma farade o kuma ala be ga kuma kra juma be minu be jie kono ya ngaji na mo honde ka Muhammadu Mandola kira ko te kabako ki deshi foki kulugulu ebini ngala ka sel nay na tara ko ngam ngawna te bataro ko fem ka fo ita sin yoro la sa ci de jumene babu ni umatu Muhammad yak ko fe Muhammad ko fe ci dew jamaat nana ala kan yamra ka jini ngodu saye minu zoro lu ko dowa i sali ngoro ko wala jugu de be duminu kuna de be ala ay mala gesa ay jong wala fasa Muhammadu Rasulullah Muhammadu ye chedre wa yatlu shahidun minhu ko shere be ko fekana may shere ne nan batway di bobo ne beddala fi ba fo kikundi qur'ana kala ko ngola Muhammadu hoyna medre iname fa karam ko qur'ana jigi messa angu ma kala katame de anda yi koy nga bugri wala dala nyaay dre ikamel ngoro yalla kala ko fo leñi aya bidur ni flana ba fo cogodi de kabako o ba to ni dafati wa anna hadhihi ummatan wahida ko akara aw korana kalnami ngono ko kiraminu ngofora ko mando wera kiraw ko do minu de na ko de ummatan wahida ko gam mando ni ko do mando ngele nyere de ko do piane ala kanu ayi kono go ko ne yafo wa anna hadhihi ummatan wahida ñeci dem nu ngomane kuy kadu aw kam mando inde ko do ibo ci ba ko no ko grawa sidibe ko jodi e ma nga barab la ka soro ñoro mako o tigeto ka jey o puma do fuga fa watila qur'an de mo ayisa o mako amadi wa dana de ku ko ci wara qur'an de yafo amadi ma fo ni qur'an njigina qur'an mo hondo kawa alna muhammadu kaggafe ne dale ka wara wala ni fo ka sigile dawa watte ka pembe chefe muhammadu pembe chefe ya butei la tarifuna nikati sufi ilahina tatuluna alfaza bighairi mani la tarifuna nikati sufi ilahina tatuluna alfaza bighairi mani ako hey larabu chorba ga gafe auta doble koyi ako dakuriya ba da kono ngate korodo ala de aka kadala ngate korodo ala de nabe korodo kuranaina kuma do be abu fat tode abu fat songo fode la tarifuna nikati sufi ilahina tatuluna alfazan bighairi mani korota la bulu yogula mo hondegay la rabu mo illa randa kitara ro kakala iborami e matlasa bita dakuriya be joya anga ahmadiya mado fatura bla du hona ni bla marala anga dobu bela jele bambere wele ka kono foni di anyaru tara korba ke do so akasu bla kono flawera la abo grebe mangur tu chama baga dugono ale ran ni wele amam med goy ka fatura ma waro fatura dugun do ba ngono ko cala wal me koroba andawta bambuya anda ko ngeme kale ma ma waro mo ale fana fatura kunu o yasro be anga mawru reddo janajala dugu honoy ni me ala ka welelu ala tatu mana koy kanyi ibisi ga kola konta muhammad fuma ngata konta kanyi wa bisala wa jema ko bala ngana wati sira ala ka hina bela ala ko bela jele da rosma no buray zakatul fitri wati be ka sunya kata dalib laga ko
anyi wa amade ngu ka addi kamne kalo to etle tay chama nya ke nga do be la da corona fe o singa bogadi o sigi nya do be wala mo belo sara do ba do mo o ye do ke wo nga ma da may tika do ma di bulo hani do mo nga yere kanga na be fara nyonga o ma chama ndew kalamo o kamo biyetle ngondo mon woro de biya be kalotle mon woro onata be albi dobe olu tama se ya folo o sisa andige ma ka fo kema ka di sirawro fe o te akeci ko nyumani ye ala karatle sallallahu alaihi wasallam be bina yoro kele ne o mana abisoro ka ceri o ceri baw be o anga birola mo fana krengere do kamo o nga keme ka ake anyajuni minga o te bashi yo wo nga ba chodo samore o kana soro o ni manya wera ko konyu dala la ka ba o del blaga ko kama ibi se ka dodu ma wo nga ibi ala fama bla kana jamaatu kono ya muso akabo abasara fe kuma ala kratli apike to sallallahu alaihi wasallama alhamdulillah ni ki anye tafsir kene ka ande pere kene ko mali kono ala mali ko ka kono ala ni pere kene kan ye ne du wati ame ko ni kon sisa inshallah taala ye jumla bla me Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Aha. Boleh apa mi? Drame ta. Ni sha drame yo. Ti kado koy. Sun digi mala. Te nanye. Atlo wala. Inshallah. Porque ala ko aya sigara ma ko kana sigara de akana sigara lo da ko e kire to ra ko ana ni do ni bo amdia o do mi fa ni mo ti de ala kira ko mi paruka o la no ma ji aiwa bo ta ko da lu ke mo wa no mo aiwa kita anya ya ai wa ni ke to ye de na dama ma o kira o la tamani o bi dai Tapi saya boleh ini nama dia orang pandai, orang uli bagi. Ni mana nama boleh bagi? Kalau kira orang suka mandi ni apa orang? Itu nak untuk aku anak orang tu ni. Kata orang Nabi ni dia kira apa? Kira ini enggak bisa kira dewa, ala kira dia. Ini urusan lu kami. Boleh ada cuma urusan lu lah. Donc kalau kira orang suka mandi, oh dia uli bagi. Apa gambar ni aku anak kita ni kira kata ni kira. Apa ni no kantor ni kira o ma ko fe. O ma mi ko ke wati ya mana ko ta. Ami wati ni mo ka to ma. Buama ta ulama ko. Jarane. Ka kuna dunia ina ko pruto. Ala tira dra me ba ko. Kon bo fo. Ka to kubra. Kubra tatu. Atlo bala. Ka ba shela. Ne mi furu muso fo ba shi don o to fiye kwa dumia dimela ka odete mangate alhamdulillah mi ngi juri ala ta ne bien karama platine 20 assalamu alaikum bismillah ja bismillah tom de pour les na ma dikele ko ko ma dikele ko ala madam ne ta ne akona ma ko to ele Aywa. Assalamualaikum. Kalau pola. Madi rekor madi mau bonol moi saya kuat. Ulu mau kuat ke. Mau dapat dapat bagi kita. Kalau perlu mau kotor. Mau anak apa kita ya? Mau yang mulu kita kerjain aku akan tambah saya. Oke. Anak itu mantap. Mulu ya
ayalane o kote ulu kita kunci soal kirike ulu muri wala daga pai na kata puka ini aka itu ayala tapi kumor di bulu kita na jamna kuno wayala la aku ucap ini pun ada buat ayala kudena apa yang boleh cuma bulu dan terus kan cuma bulu cukur apa tiga buaya dia sama saya menggunakan kopi ini mau pakai apa tidak buat bulu dan apa bulu cukur mau bisa kita apa nak bulu cuma apa itu apa bulu yang aku dia cuma buat aku bulu masih cuma yang mana memang dia perlu perhatian cuma karena ada bukti semua manusia beliau yang karena dulu kata kalau kamu main di mata kata apa baru kira ya Allahu Akbar Masya Allah Allahu Akbar jazakumullah ja ye korole mba foni jazakumullah alhamdulillah be joroni fasoko ine kamino kuna ale be wele abe wele la ja ma fe kan ne fo ami do de ga Allah suli jamanji nune na ya ga pame ako kamino murotle to gwene ngoro kata to ka do nana na fulu baba bulu akwa bi yama jamana kono muro maso nga kofe mo kono ko ba to ka ta yala donc ale tara fitnel damine kabino wati ay pamba defone ami doge ya rabbi ala ka jige fitne tasmaka Allahu akbar amin amin jazakumullah kamin nama to ka befo ben ka fi mo jenda fitin sa atwa di sikaso che Assalamualaikum Mama Soni Amadou Demba Assalamualaikum Traoré Amadou Demba Masya Allah Traoré Shido Malik Jazakumullah Traoré Jazakumullah
Waalaikum salam wa rahmatullah. Jazakumullah. Ini jodoh ni syara jara kata au ba. Min ye nɛgɛjuru ye ala bilalen bɛ ka bɔ a san sanu Jeni. Assalamu Komanda. alaikum. Fana fila ka kado kado. Assalamualaikum Arabo FM Mari Boka Keretena Makamo Ustaz Muhammad Bali Allahu Akbar Abi Chesrin Jami na Dine ya Qur'an Nabi Allah sama ala Akbar ala Naji kilo kana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Badara Muhammad Abana nasi ina inshallah ada yang terjadi karena Hai, aku cuma dengar ke, kau baca me. Hai, ini apa kau bawa? Ayah. Bismillah. Kado kau? Ayah kekanya wa? Wala kontak. Kunai minggu. Alhamdulillah min ye nɛgɛjuru ye ala bilalen bɛ. Syaka Jara, assalamualaikum. Assalamualaikum. Jara. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Marhaba. Nah. Maiga, masya Allah. Amin insyaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Hadi doğru bir yoldan Allah'ın doğru kelime bakın oraya. Barika doğru sonra bir kandan sana alhamdulillah barika kelime. Allahu akbar. Hadi doğru yoldan. Insyaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Wajib. Assalamualaikum alhamdulillah alhamdulillah bari nirigi ese kuce mu ji mo ko je per kusi mo ko ne gendo wali ne gendo faru gundo inna mu je tun ko na gendo ese kuce mu ji mo ko je per kusi ko ko be ma bana male na wul malo kala amane tulli wala ko na mani kan mati yu tafsirin nyare tafsirin biyu yin malle kuna surat yaliyana surat yunus o aya ge sindu aya pertu wasu ina aya sindu per Aywa. Jen dore wila. Una. ini nyari di kafe amma muhammadu bi da mai siyana ne si ku nunde ne in wali kai ene ni yire amma muhammadu wa yinna nama bune soyu ndai buyi bune silbusi limana kuni wa jahande wa me ini abunani o muhammadu wa ndage mo ka hamlo ndage wa limana ku yeri eno nene sirale ai na yulali ya me ngi namen nda nama muli billi nda nama daga kafir billi faman sa falyumin wa man sa falyafir ha in muhammad in ta'ala in suratu ina kane la kate jwa ni yo yin nyale yin gambe majine funde ni da damashe kuila kin tare kin ndumi wana sura perina ayatu sigido aya per tuwasko ama sigido per tuwasko nyane ni mali ni
ese ku chemo ni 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 na wale endo nkari han ne dula ni tujun funde ni dama ona ni dama ni dama silku yore endo dama para kamla na yero mulu ko dami amal kun fa ya para kana ikisian Assalamualaikum. Coba ni kali dewa ese ku chemo ama tu nundi pamla ni wassalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Jara. Insyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Marhaba Jara, kam de mefo. Oflo wam zorbay. Alu Jara shikorani ani salgo kulubali. Mefo fo be insyaallah. Jara. Papa Traore ego chori. Yera rewa. Papa, assalamualaikum. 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 Wati na me fana na lamni pela jine ko fana presa Daud. Halo. Ko ayu fana fuli bai wati na so ni alu fana fuli bai. Ni jema ko fana ama. Fo fana wala mado nyina. Onu ga missionary shi welege. Abana nyina ne dugo. Alhamdulillah ma fuli ni me jema na lamni pela jine ko fana sala ma fuli wati na. Assalamualaikum. Befu wati na inshallah. Jire welege. Jire duna. Président de Jire. Jire duna. Ni ye alaba mota. Assalamualaikum. Gimye. Asabe pela jine ko inshallah taala. Serasu ana alamni pela jine. Ni ye ko jeba ana alamni ma ko pela jine. Kaganya na numara pela jine apa fuli ko pela jine wati na inshallah. Abu Bakri Traore Misra apa fuli bai. Assalamualaikum. Sheikh Sulaiman Mufana. Mai ka telefon mai dewa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah. Pemake. Ko olu ye Amada denmisɛnw ye mɔgɔkɔrɔba minnu ye baara kɛ ka kɔrɔ u b'olu fo k'a mɛn n'a ye dɔ kɛ a fana bɛna fo kosɛbɛ kɛ aw ma fɛn kɛ fɔlɔ min bɛ se ka fɔ o kɛko de ye fɔko ye an ma kɛko kɛ fɔlɔ min ye fɔko ye n'Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma a fana taw bɛna fɔ waati dɔ la inshallah karamɔgɔya bɛ min a y'a kɛ ka kɔrɔ de o e bɛ dumuni kɛ ale y'a ka dumuni kɛ ka ban o tuma ale taw fɔ a kɔfɛ sisan inshallah ale bɛ n ka mariw bɛɛ tun bɛ somosu an bɛ misali somosu in kɔrɔ ye o inshallah jazakumullah ayiwa baara bita kɔni a bɛ jɔ a diyagoya la jɛnni do Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awalnya kawabi. Bismillah. Masya Allah. Alhamdulillah. Insyaallah. Karena wajibnya adalah katanya Amin amin. Amin amin. Alhamdulillah alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin amin amin. Ba jazakumullah. Assalamualaikum. Tile tan laban ale a hakili jigo la ala ɲininaw b'a la sufɛ tile fɛ dugutilama fɛ fajirida fɛ tilegan fɛ waati bɛɛ alakira yɛrɛ tun bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ dugutilama fɛ seli a tun b'o fana jija kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw fana jijɔlen don a la kosɛbɛ nka kɛcogo tiɲɛnen fanga don m'o la an fɛ ka d'a kan ko silamɛw de ka ca jamana kɔnɔ
ni salamo ko ta jamana kono korta ki gatto yoni ge du no selmi na be misirula aye micro mi met 120 ayo boala misiri kono tam micro abado mo gannaaw ye sama micro imlala abi ma chama tonyo mi ma fo abi na fla sela kaso aka kala ngabo nyami barma to rami ndame na tande ka sno akal mabo nyami ala mo ala kramo ke amma fo ma ko ke o ma ka do be ko nyumana ngabe ka ko jugu chama ke ko nyuma ngonnana mi ma ka baraji doya flana dimiso mi selni mo ye mbashi fo itola nga no ma fo dimise ka selni ma ye dimise ta do seli mi ni abi ka kumi ngamo damashki mi ngala ka nyama jom nganga kala hami mi nganga kala dimise to do ata ko ni ka jana ngene te opma abilla ba amed dong dala nyefe kadaka alere ka famia naka mira chite korane me ka fo akoroidi ani akanga tashi mi ngala no bi seli yere de barka hakli chite non na temena o jiwo fana ke atom na ke amed dong dala ko fe akaka di aya chugo dola ni dali kam flado akana micro doala nam ya micro dole ko ala micro mbesabe no baya gira mo la ayna sele yorola ayo boala o mana misiri kono tani abo damato ala no kara ka bara yibito achugula ngana mo ke nga awye silamay ka ba ka kara la dige aka shutani aba ka bana to bela ka sono wala mira te silamay aba ko toro silamay rami na le kilima fe ka sugono aba ko bela ka sono wala abina ka chugudi bedet na tam misiri kono o fana te wajibiye ala kare ma ke fana ayake sugono di o kuma ay hakli soro kula ka fo anda nga boy fanga bana ma ke pian na ko be kete aw ka silamay ndis ka tayoro shi abida ka yoro la je kabbo silama be yoro me ka dogo ka teme silama te yoro mi nga no anga dande be wala ni o te ka fara jamana na niya ke o bitay ka micro bo ka boy ka misri datu do aka misri datu matu ka yala kara la dige de ay dande me ngala o de to aka misri datu la o malibi ay do anga chefo nyonyina ko anda yanga ko ko te kanga ko ke minde ketay assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh halbi alaka jamana izuma alaka jamana do akama koro bijahi nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alhamdulillah ni aje tafsir kena kan insyaallah taala ame radio rogo fa kala jina ko amma ko so ka dola wati na kala na kai ko sa kita na bulun ba ni zawara ka ko ko kala ji na mo be kan mo pela sa ko 16 76 36 66 76 ay wole ben da bi ñam so inshallah taala ni ye sulaiman ko fana afri ba na ba so fatma ta ko fana na ko so afri ni watina ni ma ko ya afri ba ye watina na ko na sana ya ko bla na ma bla ji na ma ko sana ko la no na duna la ni bla ji ko kamera sana ani ala ni bla ji e watina ni ye jate ana funzo sitan ware ana fulipu ni alasan sibe funzo ala ko ta bela jiko wa kari sangare ana ko sangare ana fulipu bela jina ye ne wa bu kana mati inshallah ama la me ba bela jina ko ama ko so le ana ama ko befu ina la so wa tala fe ala ka ala ko bela jina mi ala tekniki mawi am befu inshallah taala lana namni be aga fulipu we san arab bela jina befu aka chesel sidibe itene amo belaje ko bita ba no dira no na go be nani ula sa o leke 66 54 96 11 66 54 96 11